Hotep. Deba fasi religieux sigida gale amekulu jamakulu fo amandige fo amandige bawfo amanga kulu kutofu singa bali nyine balu kanga nangi fo kanga mande njembe duga masa jembe tufu kafokando na makoro blo kono ande darangulo mado ambulo langulo mado jisigile do tamba ambulo ka fulo bo ka ambulo fla dango kadango jinu yerade kanye ko yemin to ambulo koni ko mai kile damba kile seba kile fama kile ona yene ndonga baka buna tiga do kanen famu ko kuma ka nyere tafle ko sira kile ko jo kile ko son kile kona yo bugu ko tende ko yini ko to joma ko keta turambulo ko fota turambulo ko ganga mune fo kanga nyumane fo anga nyumanke o anga jugumanto ko anga kodo anga play anga bara anga dore ko ma na de kanyo anda fa anna na de kanyo anda fa ango hagli tigiti mindu ko hagli tigila hagli tigiti mire gibe mindu ko hagli tigi nyona wa fona ile muruti ko de kare kima de won de nyina mo yakono adoka be fado ni bado de nona wulu fona bi fado ni bado nona siga mado mina ambolo siga kisakili de mina ango amba mbemba de nona de minu yantuya ame minu nona dugu kule ngaya minu yantuya ango ambolo de karawo o foli kon mani toro kon ni amba fongi bakara masade ngo foli mani toro ana fongi bakara masade anga bige churi mandende ngo mandende ukote kodo woni solude kot na to tufle mba kuno fena koti gana nguru de lak mabate ba karamo inte do yambulo tu ngoni inte do yamulo ama nsema hiri doga mi yemande kahira nye fo seka ke minta amna ngajiga bijiro faka kafo kama ngramo fo nera kramo ni ndi kramo wara meso bamana kina jigulu bale ko fuli minanye aka yele na fo sanfe legele la fo kandigi gablo kono awaka fuli la sebe la jile ka fo kono de ko mo ni watela ko menye mo be la jile fo da ko ya kele ko ni jo ko damari ka jo sabati ka jo bu ka jo ru ka to joma wa kanyere de surala ka wuluno kambelo bade jo karamo kafoga manyefo anyefora koi nganyefora koi ayemi ndo anda mafili do fochura de ayi do fo chura yere la ngakaramo sigama do mina de atmiga fo munu yi ngu yange fato de abigo mi jakumbe do banga karamo do bulya kemi ka mana do boko nduri to safe ka bosoke ya be dole fili ka jego labo nduri chunga jigi kono kata kibara la se jego makuku yire la ko nu ye dumni yenge to ku kona gira no fe ko chero de bumine katula tulula kamuruke kutige ko jego ka kundigi ko chega jego ka yala ta jego yala la ongango utado ka foko kuma do tumi be mini baru kono kuma do tumi be kenebani safe karamongo kuma do tumi be sadila menina sera kemeni tandurula safe haya folo abibuga tende de karamongo
kuma in fili yɛrɛ kuma fɔlɔ b'o yɔrɔ dilan karamɔgɔ ka bɛn ne ka yeli ma kɔni m'a fɔ n ko n ta in ye tiɲɛ ye dɛ n ko ye ne ka yeli de fili fɔlɔ bɛ yen de n ko ndori ye bosokɛ ye k'a to sanfɛ ndori jiginnen ji la est ce que ndori y'a fɔ jɛgɛw ye ko ale bɛ k'a fɔ cɛ min minnu minɛ a bɛ ji de kɔnɔ yan jɛgɛw k'o ɲini ji kɔnɔ a m'a f'u ye k'a bɛ ji kɔnɔ ni jɛgɛw tun bɛ se ka pan ka yɛlɛ o tun b'a ye kɛ nka n'u ma se ka pan ndori m'a f'u ye k'a bɛ ji kɔnɔ ndori k'a bɛ sanfɛ de ale bɛ se ka sanfɛlan kɛ a bɛ se ka ji jugumanan kɛ donc ale jiginna ka taa ci f'u ye nka ale m'a f'u ɲɛna k'a bɛ ji kɔnɔ olu b'o bila olu ka ɲɛmɔgɔ b'olu bila k'o ɲini ji kɔnɔ cogo di karamɔgɔ u ko f'u ka ko in bɛɛ lajɛlen de kɛ ka u dɛmɛ cogo ɲini a la a dɔw tun bɛ dɛmɛ kɛ kunun koyi n ko nin dɔw kɛra ka dɔw latubi kunun u ka nin ziiri ninnu dɔw kɔni ka sin k'i tigɛ i ka sɛbɛn kura tɛ k'i da o da i la nka karamɔgɔ i yɛrɛ de mana n'i sigi k'i miiri dɔw la don dɔ la i b'a fɔ ko nin bɛ nin fɔra don min na ko nin kɛra kuma ba y'anw bolo komi ne ninnu bɛɛ kɛra hakilitigi ye k'u bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ k'u bɛ dɔɔnin sɔrɔ komi anw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ cogo min na mais est ce que ko ntori jiginnen ji kɔnɔ ntori y'a fɔ jɛgɛw ɲɛna de ko ale kan bɛ cɛ ma a bɛ ji kɔnɔ yan de jango jɛgɛw ka ɲɛmɔgɔ ka jɛgɛw bila k'u ka yaala k'a ɲini ko jango u bɛna ntori kɛ fatɔ karamɔgɔ nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ko nɛgɛw de b'u la n ko ko nɛgɛw de b'u la a tun bɛ baara kɛ don na koyi nka bi a fanga banna 115 na karamɔgɔ ale de jiginna diɲɛ bɛɛ kama awɔ karamɔgɔ i karamɔgɔ ɲininka o la sa k'a k'o ɲɛf'i ɲɛna bani n ko ale de nana diɲɛ bɛɛ kama san 20 kɔ dugukolo kun fɔ a kun ka cɛ 500 bɛ sɔrɔ dugu o dugu kɔnɔ i na maa dɔ sɔrɔ min b'a fɔ k'a bɛ dɔ dɔn internet kɔni o y'an ma ɲɔgɔn bolo nɔ de a tɛ sɔn man di dɛ nka an ma ɲɔgɔn bolo nɔ don a bɛ kɛ cogo di karamɔgɔ n'i ye min ye maaw da la 2,000, 3,000, 1,000 ni a nɔkanfɛn ko a nana bɛɛ kama karamɔgɔ hali bi k'o ma se ka tilancɛ gɛn k'o minɛ fɔlɔ an bɛ diɲɛ tile min na 2023 dalen b'a la k'o b'i tigɛ da jama kan don jumɛn na n karamɔgɔ wa caman de taara k'a dan dɛ a tun ye caman yɛrɛ minɛ o tilara ka porokoto a la de kɛnɛkisɛ jɛ ka bɛn ɲɛna karamɔgɔ dalen b'a la k'o bɛ se k'o jama minɛ bilen i dalen b'o la fewu n karamɔgɔkɛ bibulu da sa kuranɛ da bani i n'i bɔkolo cɛ i dalen b'a la k'o bɛ se k'o jama minɛ tugun ko dɔɔni bɛ sɔrɔ dugukolo in sanfɛ tugun k'o di arabuw ma arabuw ka tila ka wuli tugun ka sini minɛ ka sini don u ɲɛnada fɛ diɲɛ kɔnɔ yan ka Amérique minɛ ka Amérique don u ɲɛnada fɛ diɲɛ kɔnɔ yan ka Rusila minɛ ka Rusila don u ɲɛnada fɛ diɲɛ kɔnɔ yan ka Europe minɛ ka Europe don u ɲɛnada fɛ n balimakɛ n balimamuso i b'a miiri ni hakili min ye dɛ bɔ i ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna na quoi a bɛ se ka kɛ cogo min na i miiri quoi awɔ a bugubugu i ka tɛntɛn de k'i miiri 115 nan sanfɛ n'i bɛ nin jaabi dɛ e yɛrɛ b'a dɔn k'a bɛ se ka kɛ ni min ye quoi sami n'a waa tan nin bɛɛ sama ka bɔ yen nɔ i ka dɔɔni kɔnɔ o fɔ an ɲɛna tan de an k'o mɛn karamɔgɔ n'o bɛ kɛ kuma o kuma o b'a sɔrɔ an sigilen bɛ turuni sanfɛ wolofin kɔni nka o y'a dɔnda caman fereke karamɔgɔ o ye dɔnda caman fereke n'an ka dɔ yir'i la i k'a ye bani n ko n'an ka dɔ yir'i la i k'a ye bani a tɛ bibulu kɔnɔ dɛ kuranɛ kɔnɔ tɛ fɛ karamɔgɔ a tɛ sɔrɔ i ka hadisa kɔnɔ nka n'i wulila k'a lajɛ i bɛ sɔn k'a ye i bɛ liberiya dɔn n'i bɛ labariya dɔn kɔni labariya dugu kabako ma karamɔgɔ n ko kabako bɛ yen a belebele n'i y'i sigi k'a jateminɛ karamɔgɔ n'i ma sabali kuma dɔ la i b'a fɔ ko olu ka kɛlɛ a bɛ taa sunɔgɔ de n ka cɛ kana se ka rafi a bɛ wuli don bɛɛ lajɛlen na a bɛ se ka wuli kuma bɛɛ lajɛlen na a bɛ se ka wuli waati bɛɛ lajɛlen na fɔ ni kɛlɛ in ye yɛlɛma wɛrɛ don u ka ko rɔ dɛ sinon an tun b'o dɔn kuma min na karamɔgɔ fɛn b'olu ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ hali diinɛ mɔgɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ n karamɔgɔ i ɲɛna Liberiya la Liberiya ye jamana fitinin min bɛ anw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ Mande an n'a bɛ kan dɔw yɛrɛ tila koyi nka karamɔgɔ
ni tari sigi ka Liberia ka mɔgɔw ka ɲɛnamaya kɛcogo jateminɛ k'anw lajɛ quoi c'est-à-dire b'a fɔ ko an ma dan ka bɔ damaga kelen na an ka diɲɛnatigɛ miiri cogo an'an ka diɲɛ ye cogo an'an ka diɲɛ faamuyali cogo u kɔ donnen don ɲɔgɔn na ni min ye ba n ko Libériens jɛnsɛnlen k'anw ye o kɛra fatɔw ye fɔlɔ de quoi wa u ka denw kɛlɛ k'u jɛnsɛn u kana l'Ouest tɔ ye o kɛra fatɔw ye fɔlɔ de quoi a bɛ mun karamɔgɔ ɲɛ bɛ Liberia min na Liberia bɛɛ tilalen don jamakulu 3 to Liberia man ca dɛ awɔ siya 9 ko siya 10 ko tɛ dɛ Liberia bɛɛ tilalen don jamakulu 3 jamakulu kabako ma wa bɛɛ wolofin de n ko jamakulu kabako ma nka bɛɛ wolofin de n karamɔgɔ n kɔnɔ bɛna ɲɛf'i ye ne ka dɔnniya gɛrɛ k'a fɔ n balimakɛ n balimamuso ne karamɔgɔ n'i y'a sɔrɔ i deli bɛ ka tɛmɛ yen fɛ ou bien i n'a sigibaa deli bɛ ka baro kɛ b'a fɔ a ye ko an ka maaw b'a fɔ mɔgɔ minnu ma Liberia ko yolomaniw hali n'i y'a sɔrɔ n tɛ kumaden yɛrɛ kɔrɔ jɛ dɔn o mɔgɔ ninnu olu ye jɔn ye Liberia i bɛna faamuyali dɔ sɔrɔ nin kuma in kɔnɔ ka bɛn feerekew don yɔrɔ ma an sen na tubabu o ye jɔnsan kɛ l'Amérique k'u sagona baaraw kɛ kuma min na sa u nana fɛɛrɛ kuraw sɔrɔ misidabaw ni kow commencera ka daminɛ an ka dɔ bɔ nin jamana n'u y'an dɛmɛ baara la kɔnɔ an tɛna se ka wulukunji ten an ka fɛɛrɛ kɛ an ka yɔrɔ ɲini fana an fana k'a dɔn an ye hɛrɛ sɔrɔ u nɔfɛ cogo dɔ la an ka bonyaku ye an ka yɔrɔ ɲini an ka t'u bila u faso la an b'a dɔn ninnu ye wolofinmakaw de a ma miirita minnu ka miiri ser'o ma olu ye jamakulu u y'a yira finmanw na Amérique k'a fɔ ko jɔnko banna mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si ka jɔn ye bilen an bɛna kalan i bɛ se ka baara kɛ mɔgɔ bolo a b'i sara ni a ka sara man di i b'a dabila i bɛ taa baara kɛ mɔgɔ wɛrɛ donc Amérique gouvernement décidera k'a fɔ ko farafin minnu bɛ yan nɔ u tɛ taa ni mɔgɔ fana ye diyagoya la n'a bɛnna mɔgɔ min ma n'i bɛ fɛ ka to yan i bɛ to yan farafin en tant que américain i ni jɛman bɛɛ dama ni min fana ko non tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ne ka to farajɛla yɛrɛ de o man di ye ou bien ne ka to gun wɛrɛ kan o man di ye vraiment ne bɛ fɛ ka taa n faso la bon ni trace bɛ min bolo k'a fɔ ko o faso dɔnna n'o trace ye komi ci ninnu ni fɛnw tun bɛ yen o y'a sɔrɔ ciko fana tununna olu fɛ u ye familles tila n'u ka tɔgɔ ye tɔgɔkow ɲagamina. Les familles Jackson de Liberia et les familles Jackson d'Amérique ce sont les mêmes familles. Donc u nana farafin minnu bila minnu ko ko non anw bɛ fɛ ka taa farafinna hali n'an ma taa yɔrɔ dɔn an yɛrɛ la hali n'an ma dɔn an ye siya min ye hali an ma dɔn an bɔra farafinna fan min na dɛ an ka taa sa farafinna dugukolo kan o y'o jamakulu minnu cɛ ka na n'o ye ka na yɔrɔ san nansaraw bolo parce que o y'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ nansaraw ka bolokɔnɔmaya la u kana dugukolo in san nansaraw bolo n'o ye Liberia ani Freetown ye Sierra Leone capitale ni o yɔrɔ ni san nansaraw bolo ka mɔgɔ ninnu bila yen kamalen kabako min bɛ mɔgɔ ninnu bilali la u ye mɔgɔ ninnu bila ka yɔrɔ jɔjɔ ka d'u ma ka moyen d'u ma sɛnɛkɛfɛnw ni fɛnw d'u ma nka mɔgɔ ninnu fana Américains bɛna dugukolo ni san kuma min na farafinna yɔrɔ minnu ye dugukolo in d'u ma o mɔgɔ tun bɛ kungo kɔnɔ yen mɔgɔ wɛrɛw tun bɛ kungo kɔnɔ yen nɔ dugukolo in koorila minnu da la kamalen o ye jɔn ye o de ye Samuel Doe ka famille ye Liberia dugukolo in koorila minnu da la nka olu tun bɛ wolofinɛ ya de u ma minɛ ka taa maa ka jɔnya la maa ka manu minɛ maa ka bingali ma se u ma yen nɔ ni nansaraw ka colonisation tɛ donc yɔrɔ min sanna nin aw minnu nana a k'a dɔn k'a fɔ ko dugutigiw bɛ yan anw bɛ yan nɔ kamalen kab'u cun don n'u y'a kɛlɛ daminɛ hali sisan hali an filɛ yɔrɔ min na o bɛ kɛlɛ kelen kan o ma se ka ɲɔgɔn faamu Américains y'a dɔn olu tɛna ɲɔgɔn faamu olu b'o kɛlɛ la kuma min Américains ye groupe wɛrɛw de ta ka na minnu ye Américains ye minnu sɔnna k'a fɔ an bɛ to yen komi Américains an bɛ kalan an ni Américains bɛɛ dama ka kan donc o minnu tora yen u y'o mɔgɔ dɔw kalannen dɔw fana ta ka na olu sigi Libériens kunna i komi présidents ni ministres ni fɛnw quoi
olu fana y'o kɛ dundugu ma sira y'u ni ɲɔgɔn cɛ san 100 ni kɔ bɛ ka bisi ka tulu bɔ dugukolo sanna minnu yɛrɛ olu nana karaba k'a minɛ olu la k'a minɛ dɔn ninnu na n'a b'a fɛ ka dɛmɛ ka taa Amérique a ye taa Amérique san an yɛrɛ kalan na an bɛ se ka ko dɔ jira a ka ku ta ka ban bon taa yɔrɔ tɛ minnu na olu y'u sigi nka a bɛ jɛ ka sigi dɛmɛna ko de kan sinon fɔlɔ ni manamanakan min tun b'a da les plus supériorité a ka ko bɛɛ aw bɛ y'a yɛrɛ ye supérieur ye jamana kɔnɔ a b'o manamanakan dabila ka bɔ mɔgɔw da la olu ye fanga ta ka san dama dama kɛ Samuel Doe ka mɔgɔw fana filɛ ka n'u tɛgɛ kɛ fanga la n'o ye Samuel Doe n'i y'a ye aw ye dɔn ninnu gɛn ka bɔ fanga la ka tila k'a sigi ko a b'a démocratie yɛrɛ fɔlɔ ye a b'a d'anw de ma a nana anw minnu sɔrɔ dugukolo sanfɛ yan a b'a d'anw de ma an bɛ jɛ ka sigi o de kan donc o kɔrɔ de ye k'a fɔ a sɔnna a ka na cogo ma wolofin de y'a ye an bɛɛ dama ka dugu nin kɔnɔ nka jini mɔlen bolo sira dɔn kamalen a ma bɛn o nka a ma bɛn min kɛra Samuel Doe ɲɛna la a ma kɛ wolofinden kɔ dɛ ngu ye min kɛ Samuel Doe la a ma kɛ wolofinden kɔ aw ɲɛ bɛ minnu ni nbamuru jɔlen na olu tɛ sa n'i ɲɛ bɛ min na ka tulo tigɛ k'a fili olu tɛ sa ayi o fɔr'o ye de n'a m'o kɛ karamɔgɔ i kana sigi a fɛ o bɛ k'ale yɛrɛ la cɛ kɛlɛ kɔnɔ ka don n ko kɛlɛ kɔnɔ ka don karamɔgɔ kɛlɛ fɛrɛyaw don komi ni maa min y'i sigi bi ka fulakɛ n'a ka fɛɛrɛw lajɛ Hamadu Nkufa karamɔgɔ ko an ye min fɔ maliden ye n'i y'a kala kuranɛ kɔnɔ ka min miiri a nɔfɛ a filimu jɛlen fili ɲɛ kɔrɔ nin ka n balimakɛ n balimamuso n ko n ye min f'i ɲɛna n'i ma se k'a ɲɛdɔn kuranɛ kɔnɔ a filimu jɛlen filɛ ɲɛ kɔrɔ nin a ma k'a ka dugu la fɔlɔ wa a dɔ ma deli ka k'i ɲɛna wa i tɛ fɛ a ka se a ka dugu la wa a n'aw ka dugu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa karamɔgɔ min ka di i ye i bɛ se k'o de fɔ n ko min ka di i ye i bɛ se k'o de fɔ sinon Kufa ma na kan dogo mɔgɔ la dɛ a ko k'a bɛ taa de fɔ zɔkuzɔku ko fɔ furancɛri la a y'a fɔ malidenw ye an ko a bɛ kɛ cogo di n ko an ko a bɛna kɛ cogo di so filɛ a boli karamɔgɔ ni ne kana k'a ka dugu la sinon nin kɛ don i ɲɛna dɛ n ko n'i m'i kɔlɔsi o taalen ka bɔ dugu kɔnɔ o tɛ kɛ koba ye koyi o kɛlen k'i ka cɛya langari ko ka bɔ i la pewu dɛ i muso nin ɲini sɔn k'a fɔ ko cɛ ko ja cɛ ma i cɛ bolo dɛ karamɔgɔ a bɛ bɛn maliyɛn cɛ ma ko tulonkɛ don bɛɛ tɛ dɛ n ko a bɛ bɛn mandenka ma tulonkɛ la kɔɲɔmuso bolo bɛɛ tɛ dɛ yɔrɔ a bɛ kɛ cogo di n ko a bɛ kɛ cogo di ne karamɔgɔ u y'a fɔ an ɲɛna cogo min na Kufa don cogo de tun filɛ a ka dugu kɔnɔ tan k'o daminɛ nin tun ye ale kuma de ye nin waati a tun tɛ jaga nɔfɛ fewu ayi o y'a sɔrɔ a bɛ ka safa tilen fɔlɔ quoi n ko y'a sɔrɔ a bɛ ka safa tilen Kufa min bɔra an kɔrɔ Bamako yan nɔ bɛɛ b'a dɔn maliyɛn bɛɛ b'a dɔn a ye dibira fɛn tɛ sa mugu ni kisɛ de y'a tunu an na sinon dibira fɛn tɛ dɛ bɛɛ bɛ Kufa dɔn maliyɛn den bɛɛ de bɛ Kufa dɔn Kufa min k'a sɔrɔ n'i ka ɲɛɲinini donn'a kan ka se yɔrɔ bi yɔrɔ la i tigɛtɔ Kufa la o tɛ kɛ baasi ye dɛ n'i m'i kɔlɔsi i ka danaya yɛrɛ min bɛ diinɛ kan i bɛ tigɛ diinɛ fana na Kufa de nɔfɛ quoi n balimakɛ n balimamuso na n k'a f'i ye k'a lakale n y'a bɔ yɔrɔ min na fana n k'o f'i ye k'a d'a kan n balimakɛ n balimamuso i ɲɛ bɛ nin kodɔnbali minnu filɛ basaw ni ɲɛbɛrɛw nɔfɛ kungo kɔnɔ nin n k'a ka nin mugutala ninnu minnu filɛ nin ninnu ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ dɛ Kufa karamɔgɔ ɲɛnama ye ɲɛ kabako ye n bɛna fɛn f'i ɲɛna bi u ye min fɔ ɲɛna Kufa ka min fana ye kabako dɔra kabako ye dɛ i yɛrɛ nin Kufa min na dɛ ne ni cɛ ye baro kɛ min ni Kufa bɛɛ sɔrɔla dugu kelen i t'a ko ale ka kɔrɔ ni Kufa a bɛ san 2 bɔ a ko bamanan
ako kufa kerata ma balale na ni foi yeah ko gadaka ko kufa ale ayi ko karabalaw de do ko abi ko mi mo gombe to nyini ko ni jama nyini ko la kwa aye kalan kanu hagil de ana ba ma ko num be gano de ay dawani be gano de ya fa donc ko me dugu ko le nyondo bon vraiment ba ima bala sono ni gimna fo ci ko dara dugu mo bna fina dro ko ikra haishidi de ni ona boraka dugu kono biblo haishidi ala dunya bora don ale yi jengama nga sisa ko sera roma ngele ale ni ko soba onga ale sendigane ko le ba kale jamana bla ale jamana bla ite a fota do na farnya wati do la ko yoro la ale adona le yere nyena nyenyo wa dongo da bana la ba femna mai do male jamana bla karamo yebe ni ku ba ta paji do de folo nabu blaga ta dugu gelena a folema yana ko cedmo nga cha dugu mina ai kamalen flaw mi sababu soro ka qur'ane so folo yana ka baroto damne golu ga selema allah ya yana ko ka ala wele bulo gorota ni joliya e fe ka toro go tiga ko kanu sige ku na ka kuma karamo marfa bo kana do kan tige yana mo lo jonye hali beretu bulo mo lo jonye haluka shekandige muruni otu kelena katu jomar nisiri kono kala sini kofu bi woroni shegin bi woroni nani o dale mo okora ajole mbandala aka kuma senta bulu tanfola ma warate kuma mi nyedo na ayerete o kuvat me ma yini na kuma mana ni tuye ala so ifani bat meson ega tugulu no fe kata dine kala kungo kono ni nege obe oki daki ke selema lahe ifana ben yana sisan sa bazuru do kanati o wa ma wara to ga dine su tora de fo dugu mi sitigide dugu fendigide dugu setigide dugu ma to donende o ne oke falu soro wele kere marfa mbamulo alama marfa dama de ayi irabi marfa sai badi de ma wa ibitla ka dumbulo ka bulo abise ga balo chugo muna kalo haga do kono yani kata yele ma wara soro nu cigira yoro mi ga gem madrasa karamo ga dum na yere balo o nga ka to no ko kono ibi jona balo ni chugo na chugora resrane no kana ko ki rabi kandi e ba ko kata uno de mun ndara ko kono de karamo ko lu sigin dola de ngolu do be kanu fo yin nga ko yale go bayni mi se janaba ko nyumana anolu de tara kungo kono atarolu hagiliku ka bugu ka tende ka nyena amugu bonyo ona amago be mina ko ta ka tobe fili ka bugulo hawo ka toro ga mbamuru ni marfa do bulo kara mo yela nun do ndola dugu ngono chugo muna imiri gwa ko arabu ga kalifa foriyana abingali galo bengali gara foriyana fengo ayi antumi ga nyere defa de amasu ma ko min bela jele fara de yanga samu ga ne saba kono aw ga santani ko ke maud santani ko ko fedro aw ga ko ma hali dugu kare kumbe bo folo ko awulila dugu fo jamana ko uluma so atama fem manya fu yeno bo yedo chukudi ramo unyo kono de fli koroni ta ngunyo kono de fli koroni ni ma arabu ye ni mu ga kirawo ye ni mu ga khalifa ye ngo fo khalifa tanina na Egypt ni ma siye ega nunu ne ndega ndo jogolo jaka dugu ko mata embalama muso ibaro vitamin fo yoro na ngibaro kufa bi ni ngale min gani yoro la na ngado fi na ka bene ga yeta karamo ko yani kufa ka sa kona chede unzuro atmik recruter mana kuma mana jagamine madame na folo chewde bi ka recruter kata ni ni ale de ko karamo aga dugu chetan ko tale olu de bita dilansini olu ga dugu misitigu fo uga misu bi daga yoro mina uga misu bi ta kungo holo mina gwenyoro haga mi bubulo o kilen do ne dine na obi munge ngo tedo dine na de obi kile de go fa go tata
horon den do soro la kele kono do minu na ga anga hagilisi karamo bi ka yoro mi rauna ni karsango karsa fleni otni misi tigi de ayi o ka tiriye ka baro kanu e ko luka dugu misi tigi do o yana anga to nege chokoroba de do ka do dine no tara kele bi dugu nga dro o chere de folo fara kele la wa o de ka misi fle ka che katana eni do fo Nigeria do fo Senegal to lu fere ko war mu ba de ne ko o tik karamo de wono fana faw yine nu o wulo ko kono natin de balu bla kata ble voyi kadaka kufatu ya fo ki ka bla yana kata ke madrasa karamo ko yatin de nu ti yebbinga lige do mena yana ka ere bulo do na mina o ya fo no bulo do ne kele kono amma ko te fatala bla amma ko te batala o nga jurumbi fala o sebenende do kanga sa o kanga sa o juru kane fono ifa ere be sega to dafa kufa ga fere ko bacha nga bana de pe asirada ngara mo ba fi nga bana ka damu nga an fle kele joro la bande ro bulu ni pe ga wala dalina de fle ni pe kadaka ni mo ko mi ni jakume ne lo manyuma ko do makare ko do nga kram ko ni ya jakume fono loje ka ta bande ibina fendo yalla o ye wasa ko bele awo yoroni fidini bega jetemine reti bulaka no o be wasa fo ombulo o be wasa fo ombulo o ba anga se fo wulu finga se bo fo ombulo kadamunka fola ko vat men ga dugu dorat mi se ga sus saba siga ka dugura awo awasale a jawuli lente a foi babu fa ci min sababu fate jawab na dama ci ko na bana dite a yare o jagadi le fama na ko obligé sa ko ke jawu ya yare de mo ka sa ko ba yare turu sefe suna ka ale jaga ko tara kamar fo re gite da bizon blano bandi ala ko ko tabbe ndum ko kam ci tibune fanga wala ne ka to fere malion wolo findew ne badam nimbela jilebi ga ke aw nyana arabu ya kokoroma dombo nyana mogo kelen de masoro de o che de masoro mande aw mo che de soro mande aw mo donigela de soro mi misra ko kufa i jwanga nyogoye de i yere hakili be yoro mina janfo tara namara tara kufa ni te dore de nofe fo qur'ane ni ibi ka min fo an ga yiri la k'i be fili la bi ibi fili la sini ngene kufa mamunu yi kala u ye qur'ane kodo le ka dima o na mo che an wona min mu fo an ba fo ko kufa be min ka o kuma o de ya kiye yere fanga ta che domina min be kufa la sigi ka bo wulu ka kisiga ka an gena nga samina wata na wa e ngara mo fi mo do ye blongo no gigo fi mo de onye bloko no ye gila wa mi mbanya na bo kram go joda fu itara ngoni sinza kono nando kram go o te basia hora ko do soro lo sinza ne kono ka mo kono ni go ko lu bisa kono yo le bloko jugu yo kram fu itara onga sinza kono de prokotoleun itemere anglo ka kasola don se chugola ameriki ba ngi temere anglo ka kasola don se chugola ameriki ngoni ndine kele nden nodo ala yanchi ana ala kuma na mode wona na soro european mu ga fato ya kele la nyogona wona na yele maka do dine kaman ko ku be ko do nyogona ku be tangu yireke ka do ta fando fe ali sino bugan mo en ma ku bla bebi ka girini ka ala ye on ta de ka jan arahagato on ta de ka suru lubo girina nyon na fe kuma
utemena ku kunda yoro chamanga onuga ala jago time jago la no fekata karamo olu do ya nyini go famunga halisini ngene so ma do hono ma nyini go famu go ngodo ma nyini go famu go waya soro chugo na de allo jate ndoro e ba fo kibi fon ventle e karamo o de temena munu no nyini go tle katemere ta kan e ma so nyon la doni ko olu ma se ka tle ati se ka tle on karamo feme mana tle ni kama ne de kono ki bo tle e de nyene gela de feme jengene na ibo jengene de tui ni ki ba tle ja ko yala e de to ko nyene kala oh anda ka so nganda ka balma muso kufa lo jatande e ganin kele den nunge kufa na ka jama'a ko ngona o misri damne igo min yetu la kenema ubila masirane ndo de nyeglu bi wala moto bi ta ko ngata sira kun loje e ni wati jaman jeyani de ni yasoro sebi chede umbulo ngoni yasoro sebi chede umbulo usirane ndo numi sira ko fo mama be ko dona ni sigi ku loje iba sira jayu la ko so mi do ko fo suno donte mena mali ngono kufat men nge ka susa ba shi aka dugura nga ci ajoro lenta sirane de mbado lu gele ra bolo sisa ngaka mo yaro ni mbela jele na kaba ko emiya ngibado be kaba ko emiya nunu nganye mo ba hamadu kufa na fore yana kwa ku flambugo tugu ka dongli dala de nyeni e se ka dawla ngona fore yana ku flambugo tugu ka dongli dala dodo de be flofe kamale yanya fo yana chigum na ko to ko bolejo ko kufa banen kalama atmo de fo ko mi ni samia jara balani fo bi yala am fe chugum na o be wasulo ngono na ko de kamale ngonu o ndemma ne la tawdo ani kasungala ni samia jara dro mo mi yala ka demisonu la nyina je dugu kono o yona do be flofe ko bolejo kufa de rotmbo fo na tara dugu sungurun kundigu de ba afana abijigi doga so agume da doka sebi da doka do ba digi aw do be kunu mene ko ale famana ka kufa to de la ale tara ko wari ale bina ale ame ko kufa bi malla bamako ko kufa ere be kra sirame baysa ko fa bi dawa de ale be fama ale ame dro ko kufa tara saudia ko kufa na ka de fleni o yasro ale koroke o de tumbu uka dugu ni alimamiya la o bien alimami fala ko o bien alimami fala yana anya fena jona donc ale korake ale nana yo wi ka kego yani no farida ki yire ke bana ba to parce que aso usuru yana oluka yoro la zawa ka bana do karaba bi ka buli kana ba ko ka ko bi ke chugo na donc no kera ale de bina bla alimamiya na ko ke ni nana ale o so karama alaikum karama awde ko gubi kiye ka ku de mere jaga kun folo boli ngo 5% mi daw ma wali jaga rabo mi na ko dundu ko na abade ma Senegal nyom Senegal malo baga maraliun ku fa bina marfa ke ko jaga bo jaku yala katla ka o sonko ya alimami ko ani boya ka eni don sera ku fa ya do ay se soro sa na ko hala tawi reso abi soro ka wuli ka bina frango ka ni kelen ay mi ke kuna abu boko de nya ko ami ke kelen ore ku fa ya a jaga 5% ni ala nyoro ni kira nyoro ya dudu bela jere alimamu ma aka sharia bolla dugo ni be kufa ke jamfante kanolo to edo negramo uba fo chomna kuwa ko damene natun do na ka misiro kono ta beti jo sa fo alimami rejo la mini bari nzabe ko mugo ni kitede dale ba ko do bi ni mana mba ko ko mi minta to la nyeni alimami ba yara jolende sawa ngaka dugu hafizul qur'an o jolende wa minu ndara do kala fo chadi ngominu ye do kala fo Egypte minu zira Saudiya tirigini Iran karamo ko minu ye chama yini wala minu ba ka dugu no ba sura e begen ni saka ni ko damnero ya fo chigomna gona tiye dugu damna be yin ngalke ko jonye chrétien ni tiye chrétien Afrika
ale ka sira foyi ka mɔgɔ bɛ sira bila ɲɛ yɛrɛ bi kɔsa na ba dɔn nana bɔ ara ko marifaw cayalen bɔra la nka ko daminɛ a tun tɛ se chrétien ma n'a donna misiri kɔnɔ nin na n'a ye salamu kana ma n'a bɛɛ ye salamu laminɛ mikoro ni min dulonni b'o kana ni i b'a sɔrɔ mikoro yɛrɛ ɲɔgɔn ta ka dugu kɔnɔ kuma dɔ la koyi ni mikoro b'a ka dugu kɔnɔ a b'a yɛrɛ ka dugu misiri mikoro ta a b'a fɔ ale balimaw silamɛya la balimaw a ye mɔgɔ minnu tɔgɔ mɛn kabi kuma jan waati jan jamakulu caman bolo ko jahadisiw anw de don a ye mɔgɔ minnu tɔgɔ mɛn n'u bɛ k'u wele ko bingalikɛlaw anw de don a ye mɔgɔ minnu tɔgɔ mɛn n'u bɛ k'u wele ko jatigɛ walekɛbalaw anw de don a ye mɔgɔ minnu tɔgɔ mɛn n'u bɛ k'u wele ko katiba masinɛ jihadi fi sabilillah ko anw de don a k'u ka ɲɛmɔgɔba ye ne yɛrɛ de ye Amadu Kufa aw minnu kɔni ɲɛ dara n kan aw na kɛ seere ka ɲɛfɔ maliden tɔw ye ni ye bingalikɛla de ou bien ni bɛ tiɲɛ de kan ni bɛ ka baara kɛ ni Allah subhanahu wa ta'ala ta de ou bien n'i y'a sɔrɔ ne Kufa de bɛ ka n diyaɲɛ ko kɛ kɛlɛ kɔnɔ ko karamɔgɔ mana fɔ n kɔ o k'o nɔ na tile karamɔgɔ ne bɛna ɲininka kuma min na a ka kan na est-ce que mɔgɔ bɛ dugu in kɔnɔ yan min ma deli ka kuma nin mɛn i ka kan na yanni ka ne se yan wa a b'a fɔ ko ye mun kuma ye k'a fɔ ko Ala ko k'a ma jinɛ ni hadama ni hawa da denw da foyi kama ko fo kana k'a bato dugukolo nin sanfɛ bɛɛ b'a fɔ k'an ye nin mɛn ko fɔ an ye nin mɛn a b'a fɔ tabarikala karamɔgɔ o de kɔ tɛ hɛrɛ ye quoi n ko kɔ de tɛ hɛrɛ ye dugu ma alimami t'a kɛɲɛ a b'o saba dugu ma seliji kɔnɔ k'o siri k'o da o bɛ nbamuru ta i ɲɛna ka tugu a nɔfɛ o ka fala ko wa n ko ka fala ko wa kabi silamɛya limaniya 5 i b'a sɔrɔ o tɛ fɛn kalama o bɛ kule la misiri min baro la don o don kɔla a ye na diinɛ ma a ye na diinɛ ma jaja o tɛ foyi kun ni ju dɔ a la a ka kule kɔfɛ a b'a ye o kɔrɔla an ka cɛ n'o denkɛ bɛ yan a b'o minɛ ka fara dugu misitigiba in tɛ hali n'i y'a sɔrɔ hafizu kuranɛ don i na Kufa sɔsɔ kuranɛ yɔrɔ dɔ la o don i ka dɔnni ma se min ma marifa jɔlen ye dala kɔnɔ n'i denkɛ bɛ taa ou bien o k'a kɛ selima saga ye dugu kɔnɔ i jɔlen ɲɛna nbamuru de b'u bolo marifa de b'u kɔnɔ dɔ melekelen b'u la dɔ bɛ ka fofo nɔfɛ e ko cogo di i b'a fɔ k'a ka taa kuma dɔ la Ala n'a kisi a ɲɔgɔnna sigi ma don dɔ la o Ala in de y'a minɛ i la san karamɔgɔ i m'o yɔrɔ in faamu kabi i ye dɛmɛ ɲini Ala in fɛ i ye fili kɛ ye n k'o de y'a minɛ i la ka d'a kan Kufabaw ni tiɲɛ cɛ o don e m'a ye n ko Kufabaw ni tiɲɛ cɛ o don aw ka alimami tun delila ka seliji ɲɛf'i ɲɛna ka bɛn kuranɛ ma ka arabu cɛkɔrɔbaw ka jiri ninnu sen bɔ pewu ka ɲɛf'i ɲɛna ka bɛn Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ kama n karamɔgɔ maloya b'o rɔ u y'u ta fara kan fo ka fu fara kan hali bi u kan bɛ ko fɛn fara kan u t'a to mɔgɔw ka dɔn don o don dɔ bɛ ka fara kan ni jɛgɛw ma kuma turu bɛ kuma n ko ni ngɔnjigiw ma kuma masa Solomani kan digiɲɛw bɛ kuma an bɛɛ ɲɛna kɛnɛ in ka ya tugun a man di nka karamɔgɔ n'i ye nin lajɛ kabako don dɛ Kufa ka recrutement kɛ cogo ni n ko n'a jɔra a ka dugu da la i hakili tɛ cɛ caman na u bɛ nɛgɛ ta o don u bɛ nɛgɛ ta a bɛɛ ɲɛna o don Kufa ye cɛdenw sɔrɔ dɔw bɛ don n'a jatigɛ la o dalen ɲɛfɛ o y'a dɔ sɔrɔ baara o y'o kɛ o dɔw yɛrɛ fana tun tɛ yen mɔgɔ ye koyi olu fana ye dɔ sɔrɔ ka na tuuru cɛ u ka dugu kɔnɔ dɔrɔn olu kɛra dugu libɔlaw ye bɛɛ girinna o ye karisa denkɛni a tun bɛ mun baara la dɔw ko sanu baarakɛla tun don dɔw ko sanu baarakɛla ta an y'a mɛn hali Kufa ka mɔgɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo bingalikɛlaw misinzonw musonzonw sumanzonw tiɲɛnikɛlaw o ye siɲɛ 2 ni 3 sɔrɔ dɔw y'u bɛlɛ k'o nɔ minɛ olu taara ka t'o ko ye o ko aya n dɔgɔ an bɛ yan de min bɛ kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la a bɛɛ tɛ taa ɲɛfɔ so dɛ donsokɛ ka kungɔ yaala don fɛn bɛɛ tɛ ɲɛfɔ so an ka bunde ka taa dɔrɔn ni Kufa ko biba bi a fɔ a nɔfɛ biba bi i b'a nakun dɔn ka tɛmɛ Kufa kan an ka taa i bɛ n kama kɔrɔ ye an ka taa olu ye cɛbaw lili don olu fana ye dɔ sɔrɔ olu taara an ka cɛ olu fana ni jamakulu nana i ye tɔn cɛya cogo la
ngi tonche ya juwe za ngani mbere biga ke arabu ble yana ngute kuma arabu ble fe mo yana ute kuma oni mo mi ki bina fon yana ko lu no lute hakili na kelena ibo foni dami ne fi ko foko tilina mbo famu jugo nyere la o be hakili ma gai kama nana o be hakili ma gai kama nana on yeto fo dala o wakuva ni nege biga ni minge kungo kono hamadu nga bana diu na dogonu mbika ni kile nige bamako faka sika ni nige baraka keni ima kuva na ka chedo ni nege kungo kono da marafa tere ikomi yatola minge ka irami na hotere ni nege ire de ugogo femi ire ko mandu e peude ho bulono ire do shetane ko ni ndo ti farala de uti sega farala nguti sega farala ni cheke meni mugambe no ni ndoti sega singa tu sigi halu yere wulu dugu modu nobile halu tifo balmo ko yoro do ku ni won kala ma ten ma ka kira ma la sa onga ngata muta namga tamna se o konga kira mo ka bo konga jamala wuli law ka bo konga togotu ka bo oluka kufa la sigide anga nansara janfa boara ka arabu janfa boara malien de nanga nyugo famu bani ni doyini ko ni reerom na biye do sorosa o kiki onga ko mbedda ko mina sisa ka fo ko mbedda ko mina an waddo ni be mi reena na ka fo ko an watta juru sarabbere do tage kumbe e karamo ngami ka kanyere da madla wala finde be ka sa do wodo o arabu tigasa to bo tigasa wala finde be ka sa oh anta loja sa nganyugo ngasi sigi anga nyugo mbunya chugo do rawnya chugo wala anga ko inje ka kenyo fe kadango nga yin elima ode onga yete on kala ndewnde karango te on kala ndewnga yete koy onga warbi ga do mugoni kisera ngo warbi ga do kelege minona akura kura no yere koy o chebo yere kene ga minu be yira fu obuga ke ngango amade ngwa bana no fe mugo nunu munde bi ka tawlu kamade amude nye kile ko ko soda o hal ya fro ko karawna am misra ko toro munyu o am misra ko toro munyu am ko boyro no akado konde ya kisi kabo janjo bayre do plambere etnya onye kametu o hamado nga bana no fe mugo yin ngasa ko pla at ni miye yen kala ye halim manden kira ben pla at be ubet ma pla at nganu ko wi plambe ke reality o fonon te basi ke ngadla no pla de te basi nagramo femina ye dibira minte ko mo soche ngo femiye sange jugoro minte ko mo soche angata ba kadaka o misaru be na min su so mandi amado nga ba ni ale nga be abulo ayu be trouble abula ay be trouble ngale yin na ka ka dar ko parama amado nga ba kana kule folo ka ko nyi na je ko machi ba ni garni pa ni ya yana ka ku fa trouble ya ka na ye ba ko maîtriser to c'est bon nous ngir ma to man ko ngo ko ni ko nga tan ko e démocratie da nous te bi to man ten ma de bora ko so ka so ne te ma bi ku kele ya go na ko tatu yisi bi ko ma ko ya go oh kazro ke on fona be ku fa no be ngira ko ku fa yo la ku yere wulo fa de ka bo doni be ko ka bo kiran no na ko go kira nona ko wa fi na ngaje go kira ma su ko mar kitabu waya afaka go kira de ka don ko ni ya su kiye re la ko ni pata ko no go ku fo no na na ka je ko yu ta ni dugu ko no ka wartigi na fo tigi dendo ta otajila o kasoro ka tirike ambal ma ke ambal ma muto ni bu ka kam
ngu ba fo cogo na ni bu ka kam awo nu tare e donu kura kele kono e rete halika dire e sergent chefu lawo jammo ko ta fo caporal capitaine ga biro kono dodo lo bisinga ne wele te na guru chera ko jon to e karsa ko ku fa ko kita awo e faganya te na ngo ka ba mana se bu ndala ni wulu fato yu fara ngonu yu fara nyonga abi hagli ni na kara ba do abi gomi ma mentale militaire ko kan e madel ko e se ko ko ini militaire aussi le même ko lo be barat o ganye mo ko ba do na to e ngara bo ngonu wuli la ka man ka wuli ka e rabi tunu folo de ah ba do ko kama na shi ko le ko kenega e bravo ai amano boloji negadigu e kana to ni Gubada tuila mate yulu ko kele mate se fato kele ko kufa mate fato kele nya kufa ida ikle di so yo isi yo ko awa era baddo e baddo ko on baddo ke baddo fere hale ka ni fe bere ete ko tugu o don na ko tugu ta tugu bo ngodo na mi bo mo si jabe tigi o don de amba yere yeno e fono mi kare ba ko sura ga awa ibe pama o hal ni ko mandi ma na mo sa ga ni birna ko pare ko mi ga jamma pare ka so tugu na ko jamma ko ma di inteni paro ko kufa on ba do ke ba go bole jo kufa on ba do ke ba tinya do flambo ko tugo ka bole je fola kufa on ba do fere ke ba itni ni amado nga ba eti sega jo fo so ro ko en da ga ga ji ma ta ka so ma ko ka so ro hamado nga ba ko ka ne ba ga o gele me ko de ka ta lo ko awo ebodo ko on bodo karamo fo sigi ga kuma ni yonje sigi ga hagli daira ni wona ni yonje nya ko ni yele na sa ga yanu ko na ke wo embade ande sigi ga do fo nyonya na folo kufa bando pere amadu ngaba aka teriya da ye telefoni na teriya yi ka foko kufa be so aka sigi kene kelenga ka soro kufa nyebe fanga le kaman koro e ka fanga era saraka bakoro de o kanga ke kufa era de fi kufa ma bindron o kuma sirabe do ni yaka gali reke direti o yaka bale mana biti daga tisi ga hali kidali haidar la ka to na so e resa fo Algeria fo Saudia e fo Morocco fo Saudia o bien fo Morocco fo Iran o chesiro fe gigi chesiro fe ngaramo nekala ne yo e mana ne famu eten nu mbela jele kelengele na kanyini yoro yo itu beta sira yo ni nunu nge ma ko jelamu disa kele ne bubulo ka samoni nyonje akana ki kono ko ma kele ma ko batigi ala de ni madala chokoroba to embe diliku ka bla ka faranyo ka di chokoroba kele ma kam ne gata so ma fi ko no kale ma ko tuma bum sando la dafale ko te kango nunu ndo yoro de bana pep ma min daro lo e ma dawlo baraka no do yoro bana pep ay halu nu ga kuma tono minen dilane uga kele janjo tigu ma janjo soro chama na ma avocado na kasola abe fa afili da kono
ye jonya ke do bulo ala de utlara ku ci u kumoto na le u fale ko fe una ala ka soro ka nyoma ka soro ala ma to duma ama jiduma uni kungone manyuma ko de sera ma ya no nga u fale ko fe ku hakili sigi una ala soro la ka kuma aywa kram kombo chura mati dama gare yere la go kombo chura ngo mati dama gare yere la kon nagale mai ni ngara gale mai ni de gara ko do fabi do fambe ko de ko bere kado ko do fa mitla ka do fambe ko la Cheikh Omar taliti abi Umar Bori bariti abi Usmana Sokoto ati abi Samori Turetia ko Hamadu Kurabati abi hamdalai nga amunum bi abi tanduruna haya folen safi ka nyugon lame ngona mato anga nyugon lame ambochu go do be na ka ambulo malo yade jega barak mama na se kuma nako aye jamana kelen de do aka mankro ka be kiyama ka jamana fla de do aka mankro ka be kiyama wolo fimbe bole ka ijo kene kelenga ngara mo eni bokulo ci ko ne zire ni barake aw renta da mola fe wiya shuga ka angle ko telma ka aye jamana de bla fugare ona na laba suani na folo digu ye kaso na sugu bejo ka dese ka soro ku ce ku butu fili woro ni kono ye kuno kono o fono tara ko dum hera wore ye tu chugo do bi chugo da ko kramo ito nyo na de kunyo aw dale mbala ko ne ziri ni pew ni mi mako ya na ya bade misitigu abade njago galon abade munbe na yo do ko wara mi ne ko ba o kramo ko na yo dungo ba sa mu mi jiga kono aka wuli ka tabi ro jana mo ko be fatigue ka bwanye na ide kramo amana nasi misiru funon kono ko ba la mo kaneni kramo ko domina de ibi misiri fa ka chekeme duru joye ko fe ka juma selinu ye mali dugukolo ka ite sefa keme soro ika kofuru ko eni tina ku dalam bamuru ye ja ko rawana ba soro ko nyera ko soro he kramo do ba soro ko nyera ngata bani angata autiga famu ngauti famu kona atu ya famu atu teso atlega bo mande asele ko kunjewa ayati sega ko bilede ko kwati sega ko chusi de makara sengo fende ko angata bani namu kata mnasi nyini fende wa ayera ni feremi karamu ga be mineno de mbamurinte marfainte kwanka me fenkele ni manga kante nyugo ma era ko te sa ete ekele ko ko fasa ko rasa ete mindo e bado faso de do ko halni demsanu ne ga luga fanye ko fembo lo bulo minga bonai ngo bi ko foko jole to faso de ko no te foko jole to ka fengo no habada utayoro era do era simindenu utayoro era do era ngwabi ga chugodi mani ko do na dugu jete gele adum bebi ga ala nyana de fema de ga bora fembo to tara ni sera ka min la ki kisoma iga ferenya hanno yo ko tigi ade alama e de ga ferenya na ngrambo ni mi kenya fono ko be ala nga sirade ko abe ko de ke akada yere chugumna e be se ko nya don chugodi na ye juguman ke okada ye na ye nyuman ke okada ye na ye tle okada ye na ye jenge okada ye e be ka ko nya ye chugodi nkaramo o madabo nya ye likamo andalo ya nganyira kun karadoni ngwandalo ja nganyira kun karadoni kala ne kumodo ngokala nengumodo nasira block kuma koro ka bubu ka tendani
kwanya foka beode ma ni fenchi le mambulo kwa kala ni tata retara e ko kuna to aka se bulo kuna ko bulo na la su ka da su bulo ko la ka sa badene na ko ni min bora bulo kuna sino ko ke kan soro kenema kan se ni ne amene ke yana ka ta bo kan tulo la do na fe karamwa kiyete wa karamwa kanana ta ga jamana sa kanana ta ga sela kanana ta ko justice bi bolo ngi kana na ta ko fama bi bolo kanana ta ko nafolo tigu bi kamankoro kiye be se ni mbela jelinga kiye naka ngo kiye naka karamwa ga scientifique ni ngabana luba nya fiye ko luga mo folo mi afu ni nga je ko ande kiye fo nyo ya ko dugulo yi kalo cliente bon on a peu dugulo ne wa boli ka clean la mun go no ga ala kan la seri mi wanja ya kumba kan da ko fe ko nyele utlara ta ala ta mboye ka jeta na de ngutara ala ta boye ko mo ya wata na de nu mun fa fa nga kana balela ya doke ni mbera ka ta me kinye fo mi ka ta de ne ngu ye doke ni mbera ka sine ngo kinye fo mi ka ta de akuma domina kufa bi yire yini nga ka fo ko amalo ya be ke mogora ki den to ko dale la amalo ya be ke mogora nga che ikam majamu ga tale ka kabla ma amalo ya be ke mogora ka do ko hali ni kufa bi bodu kufa denga ni mana wulo ko la se yira ma nyana ma ya ko krale buyere ongo yene ga hamadu nga bon yene ga ya ga galu yene ga kufa eta kinye do ete suru ya ka kinye do ere ba donc avo ko ba do ke eta kinye ibe mi kono do e dine mi ngo bi géopolitique mi kono ni te foi kala moro balli papa mine na ga do ite papa kinye do ro wamba muruni ani marfani o dato do ibulo metote obida ajaja ubia goya ibo da faso bela jele jole o metote aga keto ni na keto do bela jele ni ma blague yara ngi ba blague yara metote mi ga che don fatola mai kungo be gris go be gris ba ko wulu non ndisane ni mi ra nya do no ngone mi ga mi ra na o nya do no ma koro ga fete koni wele la koni bangana ko domina ku yu kale kina na ka sura ma wele kufa iwele to de ni de kaniba de inganiba krafa jamana nunu ebulo go ma de ben kokoro ma do murdani min baga aw nege asigiro ni almami bawla igo min mali kadaka ekufa ni kan jugu ni kan kieni be almami bi soro bamako bi minu bi so e ka shi kwa konyomuso ka so mi konyomuso ya foka dafra ki dogo foka ta bo ki tulo la dronga ka soro ki shu bo kan ngadina nga shu ka ti shu do kufa nga nigi bi faso le bi lebu nigi bi faso kunto ibi kunto nigi bi faso la jaba kufa ni mi kolo siti sani ma la jaba de onga obiga minda faso ka ira nyaba akaleme ka demisane munu nege ka tuka ko ka jama kulu do yira ko e kafru ka soro marfa mi re dare men do ko ra nayo loje dro ko dilamba ka to re loje ka donc a fo ko dara fo ka to saute o me ka ala re to ko mi aklo la jamu ka yi jango ka ka sigi alima mi qur'an alima ka kala sini kof ko de to ko erisila o ya Allah ma doni ko no ngache ka to ko da ka jamana ma ka to ko da mirindu ma ka ko be Allah ma ka o dalembe kora ke yedde me kam halibi ko nga kafiri kele kram o ne be kana ko mi famu ka ya ata nya fa to ko sono ni tiga famu de wa kufa domina ni marfa babla bo dingara de ka bo musin non tiga ne bese de ka klende amese gi furo la de aba kle amese gi monima aba kle amese gi baga marama abulo ko mo ko re de bina kanya batara ma falu ga to matna kanya de anyere de bake
Kramo hote do ni soli do ate toto fulemba kono fena do. Ako nga robe. Ngaka robe. Aya yere bono do kumbalana. Aya ka dugu do kumbalana. Aya dombo do kumbalana. Diɲɛ ka tika bila ɲɔgɔn na de don o don. Aw hakili la ko ɲɛbɛrɛ kumana basa kumana ni koro kumana kana kumana ni ko diɲɛ bɛ ni lahalayaw de kɔnɔ bilen. E karamɔgɔ diɲɛ tɛ ni lahalayaw kɔnɔ bilen. Diɲɛ bɛ mathématique de kɔnɔ bi. Karamɔgɔ ko ten ko diɲɛ bɛ mathématique de kɔnɔ bi. A lajɛ ba ni tic tac. Karamɔgɔ nama ninnu lajɔ sira la ka u jɔ ka fu ɲɛna a fɔcogo yɛrɛ yɛrɛ la quoi. Nin caman bɛ ka kɔlɔn de san ka bila yɛrɛ ɲɛ a bɛ taa bin a caman. Ne kuma diyara n na b'a fɔ kɛmɛ sigi la ne bɛ 90 n'a nɔ kan fɛn jan ta. Manden bɛ tɛ dɛ Manden Mali kɔnɔ. N'i sigi ka ninnu caman ka histoire laban cogo lajɛ filimu kɔnɔ. Ibe Iran yatola ka filimu bancogo dɛ ani ninnu caman ka filimu bancogo de bɛna kɛ kelen ye Mali in kɔnɔ tic tac. Yatola seginna ka taa ni Iran président bolila Chad du Nord bolila ni Yatola ye fanga ta Yatola ye jamana ta nka Yatola ma sɔn fanga na Yatola ko ka président sigi u ka fɛn bɛɛ ta ale bɛ ministre de la défense dɔrɔn de ta a tɔ bɛɛ k'o ta. Yatola bi gɛn ka bɔ Iran kuma min na u yɛrɛ ka fɛ ko kafiru ma Yatola gɛn Yahudiya ma gɛn Nansara ma gɛn Iran yɛrɛ alimamu de farala ɲɔgɔn kan komi Mali filɛ ni lahalaya min kɔnɔ bi an ka kutubu an ka mɔgɔba an ka téléphonetigi donc u dama farala ɲɔgɔn kan ka bɛn Yatola ka lateliw ma ko ka Yatola gɛn jamanatigi ye Yatola gɛn taara san 10 kɔ k'a kun fɛ min b'a kan t'a dɔn exactement san 10 kɔ kɔnɔ a b'a kun fɛ o Yatola seginnen ka na a bolo ko diinɛ b'i mɔgɔ to Yatola tiɲɛ dɔ a ye baaraw kɛ nka cɛ caman tun ye dimi dɔ don a la nka cɛ a nalen a y'a datu bɛɛ la o y'a sɔrɔ fanga de b'a bolo jamana b'a bolo kamalen a taara taama tɔ lase kaburu dɔ la k'a ko ɲɛnabɔ kaburu dɔ kɔnɔ k'a ban pewu ka segin ka n'u ka so. O su kasi yɛrɛ kuma kɛ koyi ni Yatola ko minɛ yan de san wa hali sini a denw fila la dɛ u taatɔ y'a kɛ cɛw la u segintɔ bɛ k'a kɛ cɛw la ngu taatɔ y'a kɛ cɛw la wa u segintɔ filɛ u bɛ k'a kɛ cɛw la nko de bɛ ka lamaga fa ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛ t'a la nko bɛɛ lajɛlen ɲɛ t'a la nka min bɛna k'anw ka Yatola ye an ma se k'o de dɔn fɔlɔ ka d'an ye gidiya kɔlɔsi bɛ dɔ bolo k'a wurude a wurude de tɛ ɲɛ n'i ma sigi wolo kan wolo bɛ min bolo o fana ni kɔlɔsi tigi tɛ wolotigi fana mana fɔ ko ale de jɔda ka bɔ a ko la a selidaga n'a seliji bɛɛ lajɛlen fana bɛ min bolo o fana sini nin tɛ karamɔgɔ ni seliji t'a tɛna yɛlɛ fo n'i kɛra Muritani ta ye mun ka d'e kan ka worobinɛ to misiri de la ka taa i b'a mun kɛ ka don ka t'i seli karamɔgɔ ka bɛn anw ka ne kɔni ka kalanden ɲɛ yeli ma ne b'a ye cogo min na Yatola na cogo filɛ dɔrɔn dɛgɛ nka jɔn yɛrɛ de bɛna k'anw ka Yatola ye kuma tiɲɛ ɲɛfɔ la an y'a fɔ an ɲɛna barodasigiw la n ko a 4 in bɛɛ fɔra an ye koyi Indi diinɛ kɛlɛ siya kɛlɛ Guide suprême bon hali n'i y'a sɔrɔ nkalon bɛ ka da ko caman na an t'a bɛɛ tiɲɛ dɔn nka giriya in kɔni yɔrɔ kɔni est-ce que o ji bɛ jɛli kɛ ka bɛn ne ka yeli ma karamɔgɔ o ji tɛ jɛli kɛ parce que minnu y'o kɛ diɲɛ kɔnɔ hali n'a ye mago ɲɛ o ye mais bi u denw filɛ ka banna quoi fo bana in fana bɛ ka kɛ tiɲɛni ni mɔgɔ faga wɛrɛ ye
donc yana an ka taa ɲɛ bɔ o fɛ an tɛ fɛɛrɛ wɛrɛ dilan parce que an y'o fɛɛrɛ in copier minnu yɛrɛ la o laban yɔrɔ tɛ ka kɛ ko ɲuman ye diɲɛ na min bɛ ka kɛ an yɛrɛ tile kɔnɔna ma bi a bɛɛ ɲɛ kɔni bɛ Iran na maa 100 joli sara manamana kura bon anw dun an bɛ fɛ sen na n'an bɛ bɛn ka fɛn o fɛn dilan o ka kɛ fɛn de ye sa i si ni si kɔni donc an kana jɛ ka foyi dilan bilen min bɛ kɛ namara ye an kana foyi dilan bilen nkalon kan an kana foyi dilan bilen nata kan an kana foyi dilan bilen jɔyɔrɔ ko nata kan an kana foyi dilan bilen ɲɛmɔgɔ ko nata kan an kana foyi dilan bilen tɔgɔ nata kan an ka fɛn dilan sa ko wolofindenw anw ye nin sɛgɛn kɛ dɔw ka a hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ maa o maa taara ɲɛ dɔw y'o ɲɔgɔnna de kɛ u ka miirili kɔnɔ koyi an fana k'o de lamaga ni kuma diyara n na n balimakɛ kana kɛ yɔrɔ jan mɔgɔ ye koyi finalisiw b'anw yɛrɛ de kɔfɛ ka na i ɲɛ bɛ mankan min na dɛ finalisiw b'olu yɛrɛ de kɔnɔ parce que ko in bɛna se dɔw la farafin bɛna sɔmi quoi i b'a dɔn dɔw ka fɔ ma le projet de siècle 21e siècle projet arabuw ka waso ɲɔgɔnna na u ka fɛ u taara Saudiya taalen bɛ da don projet dɔ la kuma ka ca hali nasara dɔw yɛrɛ hakili ma nka n'i y'i sigi ka jateminɛ sojɔ projet de don k'u bɛna ville dɔ jɔ dugu jukɔrɔ o sojɔ projet olu bɛna wariba minnu ta k'a don o la sisan e cɛ investissement bɛ diɲɛ mago bɛ minnu na sisan minnu bɛ se ka mago ɲa bi ka mago ɲa sini o tɛ ka investir olu la hali ni o bɛ diɲɛ tɔ mago sa parce que réchauffement ni a fɔra ko ka fɛn wɛrɛw dilan min bɛ pétrole ko sumaya olu tɛ ka fɛɛrɛ foyi ɲini k'o bila senmaya diɲɛ kɔnɔ ka bɛn ma donc Saudiya y'a ye sisan u ka diinɛ ko ni mɔgɔw bɛna olu fɛ cogo min na u bɛna ko in dilan sisan c'est à dire u yɛrɛ ka calcul la quoi o dilan diɲɛ bɛna to nin jiri nin ma u bɛ fɛ k'a dilan san 50 san 40 bi kɔfɛ o b'a sɔrɔ mɔgɔw sɔmina hiji ko nin na quoi ou bien o b'a sɔrɔ Iran fana ye alikaba dɔ dilan jama tilana donc Saudiya bɛna bɔ diinɛ ko minɛn kɔnɔ sa k'u ka jamana kɛ jamana touriste jamana ye quoi k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka na visiter u ye baara min kɛ i bɛ kaba Dubai min na i bɛ kaba Los Angeles min na i bɛ kaba Singapour min na i bɛ kaba Hong Kong min na e t'a ye i bɛ kaba Shanghai min na i bɛ kaba New York min na i bɛ kaba Londres min na Paris minnu na dɛ ko na olu ka fɛn dɔ i bɛ kabako ye i t'a ye donc o kɛla mɔgɔ bɛ cɛ ka t'olu fɛ olu tɛ ka foyi ɲɛɲini diɲɛ kɔnɔ min de tɔgɔ ye ko baara ne karamɔgɔ u tɛ ka foyi de ɲɛɲini min tɔgɔ ye ko siniɲɛsigi baara o kama diɲɛ kodɔnnaw ye diɲɛ bugubugu ka tɛntɛn k'a lajɛ an bɛ san min na 2023 nin diɲɛ dulonnen don société ba 573 n'a kelen tɛ se ka jɔ ka kuma da kɛ ni diɲɛ kun n'a kun ma dɔn ko dɔ kɛra diɲɛ kɔnɔ o société 573 arabu de ta kelen taara u ta taara o ma kɛ baasi ye dɛ n'u ta taara o ma kɛ baasi ye dɛ a 120 bɛ yen nɔ a usine hali arabu tɛ kɛ actionnaire ye hala tellement que u tigɛlen bɛ arabu la cogo min na quoi an k'i ka wari minɛ a bɛ bugu yɔrɔ min na an ka tila ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ i bɛ dɔ sɔrɔ an bɛ dɔ sɔrɔ mais a gindo yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na o tɛ sɔn arabu ka se arabu san 1000 ni kɔ u ma se ka nɔ bɔ u ma tabɔ u ma sisi bɔ fo u diyagoyalen bi u bɛn'u kunun jugu de ta bi k'o b'u k'u ka bolomakɔrɔmara ye anw de bɛ se k'an sigi Afiriki ko an bɛ Iran dɛmɛ ka taa silamɛya ni arabuya ma n'i sera Iran ka nin fɔ i da la an ka cɛ u b'i to misiri kɔnɔ k'i kun bɔ i kan olu tɛ arabu ye o mago tɛ arabu la o ma deli ka kɛ arabu ye olu fana ka siya de olu bɛ cogo min na tirikiw bɛ ten olu bɛ cogo min na siri b'o cogo ma i y'a faamu bon o faden kɛlɛ jalan kabi diɲɛ lawale ni arabu b'o jangarabu kɛlɛ la an dala u dɛsɛlen bɛ ka bɛn diɲɛden tɔw kununa sunɔgɔra ka u ɲɛ ko ka tila ka daraka wuli ka baara kɛ tugun ka taa k'u sigilen to o kule jalan de la hali bi anw de sigilen don ka cɛ ko balimaya min b'a n'olu cɛ ko foyi man k'o fara nka anw de bɛ k'an ka société kan bisi k'a d'olu ma o b'a dun anw de bɛ k'an ka jamana kan bisi k'a d'olu ma ko teriya
Unana dɔgɔtɔrɔso kelen jɔ miliyɔn 250 u taatala ni miliyari 6 bɛ taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso jɔ miliyɔn 250 so tɛlima b'u bolo u ni Mali maa si t'u sigi ka compte rendu k'a tiɲɛ kan u ni joli bɛ ka bɔ Mali kɔnɔ e b'a da dɔn ne b'a da dɔn aw b'a da dɔn olu b'a da dɔn jɔn b'a da yɛrɛ dɔn Maroc bɛ ka bɔ ni min ye Mali la so tɛlima la karamɔgɔ ti bɔ i kan dɛmɛ la tɔgɔ ni jɔyɔrɔ ni dumuni da kama dabalo ɲini yɔrɔ kama dɔw ye faso bɛɛ lajɛlen mago sa ka cɛ ka di Maroc ma fulu bolo b'u tulo la bɛɛ ɲɛna an bɛ degun kɔnɔ yanni i ka baga Maroc ma ngo yanni i ka baga i ka karamɔgɔkɛ ma i tɛ malidenw nɔ ye sa u tɛ malidenw nɔ ye 2023 u ye tɔrɔmɔjɔ fara kan dɛ miliyari 60 ni kɔ k'u ka taa di arabu ma b'a don dulɔ la n'u janya ko diɲɛ ɲɛfɛ wolofinden bɛɛ ɲɛ b'a la minnu bɛ ka yaala bɛɛ de ɲɛ b'a la arabu bɛ k'a kɛ min ye karamɔgɔ ko n'i y'o fɔ ko fɔ k'i dafara ko n'i y'o fɔ ko fɔ k'i kun ci k'e sen bɔra ne dasuru m'a fɔ n ko ne dasuru m'a fɔ don min na dajanw n'a fɔ a bɛ fɔ de dɛ a tɛ to fɔbali kɔni karamɔgɔ an ka taa bɛɛ k'i ka layidu sɛmɛntiya an b'a kan nka bɛɛ n'i ka kɛlɛ fɛrɛyali de don dɛ bɛɛ n'i ka kɛlɛ boloma da cogo don bɛɛ ka yeta tɛ kelen ye bɛɛ ka ye yɔrɔ tɛ kelen ye bɛɛ yɛrɛ t'a dɔn hakɛ kelen na koyi wa bɛɛ m'a faamuyali cogo kelen na n'a ma ɲɛ ko an dama de ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'ale ma kɛ muɲubaga ye n balimakɛ n balimamuso e ka kɛ muɲubaga ye ko muɲubaga ko si bɔ sɛkili fara la e ka kɛ muɲubaga ye ka d'a kan karamɔgɔ ko n'an y'u ye don min na n'u ka nbamuru n'u ka marifaw jɔlen dɛ ko k'a sɔrɔ olu kanu n'u hinɛ min b'anw na dɛ k'u bɛ ka anw kɛlɛ Alahu subahanahu wa taala min nɔfɛ olu ka ala kanu ma se olu kanu min bɛ anw na ma ne fɔ ka gɛlɛn dɛ tɛ se ka kɛ i bɛ se ka dɔɔnin faamu na cogo min na minnu bɛ k'an kɛlɛ bi minnu bɛ ka juguman ta ka si an ma bi ko n'an'u sigira tabali kan don min na u tɛ k'an kɛlɛ k'u bɛ k'an kɛlɛ arabu ka ɲɛfɔli de kama u tɛ k'an kɛlɛ arabu ala de kama ko ala ko kanu min b'u la dɛ u dusukun na o k'a sɔrɔ olu ka kanu ma se anw ka olu kanu min bɛ anw dusukun na masi 100 sigira 5 ma fɔlɔ nbamuru tɛ marifa tɛ hakilina kɛlɛ don balimakɛ balimamuso n'i ko i b'a kɛ ni dusu ye a tɔ bɛna fɔ i ko dusu la kɛlɛ tɛ an ma jigin i la dɛ i dalen bɛ ala minɛ o ko hakili bɛ dusukun de kɔnɔ karamɔgɔ faamaden dalen bɛ sanfɛ de ne ma sɔsɔ de a yɛrɛ de y'a yɛrɛ sɔsɔ n ko ne ma sɔsɔ a yɛrɛ de y'a yɛrɛ sɔsɔ a ko k'a bɛ dusukun de kɔnɔ faamaden dun dalen bɛ sanfɛ n'i sigalen b'o fana na i tɛ bɔ k'o jaabi n ko n'i sigalen b'o fana na ko faamaden bɛ kuncɛ de la n'i tɛ bɔ i k'o jaabi an ka taa n'an sera an bɛ fili ka jɔ yen nɔ karamɔgɔ ko ten ko an tɛ bɔ an nɔ na ka kelen to n ko nin tun ye k'u fana ka mɔgɔw ka laɲinitaw ye n ko an bɛ bɔ ka jɛgɛ bɛ jiraw fɔ a kan karamɔgɔ ko n'i sen donna jira dugu min na k'i bɛ wele ko bosokɛ ne ko n'i y'i sen bɔ k'i jɔ da la n'i kan ka wele ko badala cɛ an ka taa n'an bɛ ka taa mina se k'an baw fo n ko k'an baw fo sɛgɛnbali ɲinɛbaliw ne b'a min kɔni ko ale ko wasalamu alaikum mande moru ko nin ye n ka salamu laban ye ko n bɔra ko hinɛ bɛ ni tanga mɔgɔ ɲini ka se minnu ma bi ko n bɛ n ba sɔnɔmiw don ko n donna ye ko ni baden min ko ma bɛn ma ni sinji min ko k'a ma bɛn ma wa k'a denw fana y'a minɛ a kɔfɛ o cogo kelen na koyi k'an ko mande mori ma k'an tun baara ko an bɔra wa k'an ma taa yɔrɔ wɛrɛ dɛ an bɛ fasu ani bulondaw de kan manden dugukolo kan kɔn dɔrɔn ni san ne ka dugu tu tigɛlen sanfɛ moriba n'a muso yaasa ka dugu tu tigɛlen sanfɛ n ko bure malen ka dugu tu tigɛlen sanfɛ manden woroba jariso n'a mɔdenw ka dugu tu tigɛlen sanfɛ suma ka ngolo kante n'a ka dugu tu tigɛlen sanfɛ o jara mɔgɔ min ye sa o
an bɛ fɔ cogo min dɔw la o ye nin ye o ma diya mɔgɔ min ye sa o an bɛ fɔ cogo min dɔw la o ye nin ye an bɛ se k'a f'i ɲɛna ko kuma gɛlɛn don nka n'i kɔni ko kuma jugu don o ye ta de ye anw fɛ kuma jugu tɛ dɛ kuma gɛlɛn de don kuma jugu tɛ karamɔgɔ an ka taa komi an karamɔgɔ ko an ma ten ko dongon wɛrɛ t'anw na ko koninkurunin bari don n'an tɛ fɛ a ka cɛ ɲa ko an bɛ fɛ a ka kolo gɛlɛya ko warabilenw de sigilen bɛ kabatura ye ka kabatigi yɛrɛ ɲininka ko jɔn de mankan bɛ kabatura ye karamɔgɔ a ma kɛ degun da ye n ko a ma kɛ degun da ye nka nin bɛɛ bɛ bɔ ara min ta bɛ sɔrɔ n ko nin bɛɛ bɛ bɔ ara min ta bɛ sɔrɔ dɔgɔnin n'u ko k'u bɛ yɛlɛla n'o de ye quartier kɔnɔ n'u ko k'u bɛ yɛlɛla n'o de ye buguda la n ko n'u k'u bɛ yɛlɛla n'o de ye sugutaa sira la sigiɲɔgɔnw ko tɛ wa a ka gɛrɛ mɔgɔw n'u ko k'u bɛ yɛlɛ naani ye dɛ a fɔ hey n tɛ kuma in tiɲɛjɛ yɛrɛ fɔ a ye anw yɛrɛ de kɛra aw ma fura ye koyi sinon n ko aw tun b'a dɔn wa pula a yɛrɛ n ko tun ye Basan de ye n'a tun y'i ban ka bɔ u tun bɛ ban ɲɔgɔn ye la dɔrɔn u bɛ bingali ta k'o sɛgɛrɛ o don de e tun bɛ Bamakɔ ɲagaminen ye wa n ko anw kɛra plan B ye nka cɛ o ɲana quoi n'anw ye fɛn o fɛn sɔrɔ o kɔnɔ fasoko la an sigilen don n'o ye o ma bala an na an ka taa n'an bɛ ka taa